Aw ni yangma bi amina den dumuni dɔ de gilan. Den dumuni min ye nin ye a bɛ se ka di den ma ka b'a kalo 7 ka taa fo san 2 la. An bɛ malo kuyɛriba ɲɛ kelen ta, karɔti den kelen, jaba ni persil dɔɔni dɔrɔn an mago b'a kasani dɔrɔn de la fɛ. I t'a caya dɛ den du. An bɛ ji k'an ka da la, i bɛ jiko in kɛ k'a bɛn i ka malo cogoya ma, nka an kan ka tobi fo k'a nɔɔni de dɛ. An ka karɔti tigɛlen ɲuman ani an ka malo ani jaba ni persil u kolen jɛlen para an bɛna k'an ka da la. N'an y'a k'an ka da la an bɛ kɔgɔ fitinin dɔrɔn k'a la, ka tulu fana fitinin dɔrɔn k'a la. An yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn karɔti ka timi wa malo fana ka timi koyi. An bɛ da datugu a da la k'a to yen n'a ka tobi miniti damadɔ. An t'a ji bɛɛ ja ka bɔ a kɔrɔ dɛ, sabula an bɛna nɔɔni. A jiginnen ka bɔ ta kan an bɛ furushɛti dɔ ta walima kuyɛri an bɛ n'a nɔɔni sa, nka an bɛ ɲara dɔɔni to a la, an t'a nɔɔni k'a nugu kosɛbɛ. Waasa ɲintarani bɛ denw da kalo 7 waati i b'a sɔrɔ ɲintarani bɛ den caman da, o b'a to fana o kɛtɔ k'a dun o ɲintara ɲɛɲɛ bɛ tigɛ. Zarafa ka tobili bɛ sɔrɔ orange sanfɛ. Kunnafoniw 37 3 1 fu ani falaki. A ye wele kɛ nka i k'i jija crédit 20 ka sɔrɔ i kunna, u tɛ foyi tigɛ a la. Aw bisimila.